Come on,
sɔrɔ kɛlɛ u bɛ faso jɔ ni minnu ka tiɲɛni kɛ olu b'u ta fɛ ka don dɔ ni sunkuruba la mɛ ala y'aw mɔkɛ kisi o ma jinɛ min tun b'aw mɔkɛ bolo jinɛ salen tɛ jinɛ ɲinini tɛ kirikirima siyɛ tɛ dɛ ayi ale bamakɔ jinɛ ko ninnu tɛ kelen ye ale tora musoya de la jinɛ de bɔra koloni jinɛ de tun b'aw mɔkɛ sɔrɔ n'a ko i bɛ sama bɛn nin bɛɛ ma ka fɛn kɛ o jinɛ de bɔra aw ye n'o tɛ aw faw bɛ yen aw kɔrɔw bɛ yen walayi bilayi du kɔnɔ n'i sera i b'a dɔn ko cɛw bɛ cogo la mɛ jinɛ ninnu y'aw de kanu depuis aw mɔkɛ tile fɛn ye alu mɔni min fɛ ka fa a kan ka fɔ aw ye parce que a fɔra aw mɔkɛ ye awɔ a y'a janfa mɔni ma jufa dumuni min fɛ ka fɔ aw ye a fɔra ka kalan ne ye Mohamed Karafi a Amérique ne ka barika da ye diɲɛw la fa ye don kelen mɛ tigi ye bana bɛɛ ye depuis aw karamɔgɔkɛ tile la n'o ye Salifu Togola ye minɛ ma jigin kuma tɛ k'a kɔnɔ fɛn bɔ Seydou Konare a barika cɛkɔrɔba in kanu la a barika ne ye avion bi la siɲɛ 5 ne ye nin bɛɛ sɔrɔ aw sababu la n'i ye siman tɔmɔ torosu kɔrɔ foro kana toro barika da kana si barika da mɛ kɔrɔ min kɛra sababu ye dɛ i b'o de barika da ne bɛ barika da Salifu Togola ye Edouard ni Tɛnɛmaden dugukolo de y'a n'o tɛ tɔgɔtigi caman bɛ jamana in kɔnɔ u salen kɔ misiritigiw welela u ka du la cɛ ala y'aw kisi o ma a mana fɔ tɔgɔtigi den tatɔ ma dɔrɔn ko e tɛ nin dɔn nin ko tɔgɔtigi karisa kɛ dɔnnikɛla ba in nafolotigi ba in n b'o den de filɛ walima mɔden de filɛ mɔgɔw k'a fɔ Alahu Akibaru o b'a sɔrɔ seli fana ma se kuma tɛ zan ala y'aw mɔkɛ kisi o cɛ n'i sera cogoya la i b'a dɔn ko ninnu bɛ yen kɔɲɔkɛ kura de filɛ i bolo nin i kun tɔgɔ de y'a ka kɔɲɔ ye ɔ fɔlɔ n'i ma se ka min k'a la su na yɛrɛ a gɛrɛ dɛ a bɛ kan dɔ f'i ye su na i bolo ta fɛn ko ba ye o ɔri k'a bonya caman ma Jalo wale fara mana, abani kana wale o kabo jiduru tu. Salifu Togola, nae bae moke nyongo. Aye no kuma rosu nino ya. Akoro kene kene kore ngafara ina. Angola ni roro ya kuma suma. Yani famille levé comme ça. Pamara munde bali. Mohamed Karafi. Akone jerbeni ma. Akobeni daruya doyen bali. Kayana so. Ayoro ma jana boy. Ayoro ma jana. Awo me ako aya bla au kuna. Nina au tate ngoni ngoyi bli. Ngoni foro. Ngoni ma fo jigiya ba no. Min kan ka kɛ o bɛ kɛ o ko tɛ cɛ aw yɛrɛ ye fɛn dɔ ye aw ye fɛn dɔ ye ne b'aw dɔn sa Babi n bɛ barika da aw ye mariage quartier ti dɔrɔn na n'u ye ne wele ka taa so dasi b'a ta ko ka essence ta essence 1000 na ale tɛ k'u mobili bɛɛ kuma ti caya n b'a fɛ a ka fɛn dɔ kɛ solo ye su na parce que mɔgɔ tɛ malo i lakalibaga de bɛ malo ɲani kɔɲɔ don cɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ lamu ko ɲani janzali ka kɛ tableau fila b'u bolo Salifu Togola tɔgɔma Salifu ani alu ta n'o ye papier k'o d'u ma k'u b'o photo ta n t'a sɔgɔ ni ko oui a y'u bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ fɔlɔ o ka taa a y'u bɔ ɲɔgɔn na kana photo ka taa an ka tɛmɛ ni kuma tɔ de photo kan ka taa maa jugu ɲuman bɛ fɛn bɛɛ s'i ma a y'a ta papier minnu sela u mɔkɛ senna nɔ la Edouard ni Tɛnɛmaden a kasi tɛ ban ne bolo walayi ne tun mana taa cɛkɔrɔba in fɛ yen ka taa woro d'a ma dɔrɔn ko fɔli bɛ yen walima donso lajɛ nin bɛ yen o yɔrɔ la a bɛ bonya min kɛ Ala de b'a dɔn lamu sɔrɔ ko k'i fo sɔrɔ k'i fo ka da mun kan san 11 o tɛ tile 11 ale delila ka fɔ salon festival donsomani gɔnifɔla 3 bɛ yen u ma deli ka san 1 bila Muntugula Abilaye Jikɔrɔni Solo Seguba Tarawele Solo nin ye i yɛrɛ ka jɔnjɔn ye k'a d'i ma Jikɔrɔni Solo
Salo ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ san o san n'a bɛ participer sogo mana caya n'a la cogo a t'a bonya a bɛ dɔ fara ja kan Seru n ko tɛnɛn bɛ yan tɛnɛn Seru bɛ ka to ka kuma dɔ fɔ Seru b'i contre la dɛ k'ale bɛ fɛ a kɔrɔkɛ ka filanan ta Seru jeli ye ciden de ye ayiwa Kalu Kamara Kalu k'i fana ni ko dɔ ka kan n'a f'i ye ko mɔgɔ jogo ɲuman bɛ fɛn bɛɛ f'i ma ani ka baara kɛli la jɔnjɔn bɛ yan Kalu k'a minɛ k'a d'i ma i ka nin dulon i ka so kɔnɔ n'o tɛ i fana ni funɛ dɔw tɛ kelen ye funɛ dɔw bɛ ne fana bolo ne yɛrɛ y'olu sɔn ne nimisa Seru b'a kalama k'a diyara ye ne muru ba tigɛ dɔrɔn ni ko de dɛ